بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم. عمر مؤمر لك وكني رسي زارو كرام ودومي بابا har sa ogo trebe kama gantar ne bani yani no ya kan so me Allah jadin sabuda na me suni Allah jadin sabuda ngani o kanya hakada kuinin daga halle ikunda mun do ma kare kare ma tinna ana hillo ko ni daga ni yawa i wonna hene tay wa wara mun do karamo mo atikem tibasi ya iri men ken kendi am bismillah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أمبي على تنو دام فيهم دبا مادو والصلاة والسلام على سيدنا كسن نما بيان كنتي مولا منك وعلى آله وانا دونك نيما سينما وانا كصحابة سكان ديلهم وعلى عباد الله الصالحين يعني على كجو نيما بيلا جيلين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله على لقائكم بخير. أمبي على تنو على من يعني راينو وانا خير الله. الحمد لله على نعمة الإسلام التي تجمعنا. أمبي على تنو إسلام ينيما من ينفرع يغنكا. والحمد لله على فضيلة شيخنا أحمد رحمه الله. أمبي على تنو على من ينكي شرمه الله ككلانديني التي هي نبراسنا مسك شرمه الله ككلانديني ودي أنك فتنة مني وهي منهاجنا ودي أنك سراب بلبلي في السير إلى حضرة القدس. ولا سا أنك سينيا بسغير الله. سلامي على الأخوات. أقاب فولي بالما مسوية أنه نو يكلنا مسوية كرينجانا. ووجه لهم الخطاب. أبينا كمان يسي أولما. ولو أن الخطاب عام. كاسنا كما كوني بيني روي يدو. إلا أن المرأة. مسو. عليها عبء كبير. دونين بعد بمسوكم. لأن لها الحظ الأوفر في تربية الأجيال. لا سبب ياكي بونسون ديون أولو لاموني أو دونين بلي بمسودكم. والمرأة هي محل الحرث. محل لي. الحرث. parce que muso de ye cike yɔrɔ ye misaliya la cike foro de ye misaliya o de ye muso ye. إذا صلحت صلح. ni foro ɲana foro fana bi na ye min da a kɔnɔ a fana bi ɲa dɛ. كثير من الرجال الصالحين. cɛ wa mɔgɔ belebele caman bɛ yen nɔ cɛw la. ولكنهم ليس بالضرورة أن يلدوا ذرية صالحة. nka a tɛ komi n'i ye mɔgɔba ye ka ban ko i bɛna den ɲumanbaw sɔrɔ i bɛ denw fana bɛ kɛ mɔgɔba ye ayi a n'o tɛ sira la. أما النساء الصالحات. nka muso ɲuman kɔni. فغالبا. a ka ca la. غالبا. a ka ca la. لا يلدن إلا صالحة. o tɛ foyi wolo fo n'a kɛra den ɲuman. وذلك قال الله تعالى. ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye. نساؤكم حرث لكم. ko aw ka ayiwa musow ye aw ka cikɛyɔrɔ de ye i ka cikɛ fɔlɔ. ومعلوم أن الحرث. an b'a dɔn kɔni cikɛ. هو الذي تزرع فيه البذرة. cikɛyɔrɔ kɔni an b'a dɔn kɔni si de bɛ dan o yɔrɔ la. لينتج لك نتاجا طيبا. walasa i bɛ taa ni ɲɔsi ye i bolo la nka ɲɔ tigɛ dɔn i ni wotoro ni mobili bɛ taa. قال الله تعالى. ala subhanahu wa ta'ala bɛ kuma an fɛ. والبلد الطيب. ko dugukolo senima. يخرج نباته بإذن ربه. ni ala sɔnna a ma n'i ye fɛn falen yen nɔ falen fɛn a bɛ falen dɛ. النساء الطيبات. o mana muso ɲumanw. الطاهرات. minnu seniman don. الصالحات. minnu ka ɲi. هن الذي يستطيعن تربية جيل صالح. olu de bɛ se ka den nata minnu bɛ na k'u lamɔ k'u ɲa olu de bɛ se k'o kɛ. ولذلك o kama. أوجه الكلام للأخوات. ayiwa yan nɔ a bɛ kuma ɲɛsin n balimamusow ma. أطلب منهم. a bɛ min ɲini balimamusow fɛ. ينتبهوا أولا. u ka bɔ u yɛrɛ kalama fɔlɔ. وليهتموا بمعرفة الطريق. u k'u yɛrɛ mako dɔn tariqa dɔnniya la. لأن الطريق. parce que kalandenya tariqa in. ليست مختصة بالرجال. cɛw dama ta tɛ dɛ. والخطاب الديني لا يخص الرجال عن ni النساء. diina kɔni kumana silamɛya kuma dɔrɔn a kan tɛ cɛ ma ka muso tɔ. الله تبارك وتعالى في القرآن. ala b'a fɔ an ye a ka kitabu belebele kɔnɔ kuran. يقول a ko. المؤمنين والمؤمنات. mumina cɛman n'a musoman. والمؤمنات
المسلمون والمسلمات سلامان تمانا مسلما الصالحين والصالحات ما نيوما أن تما أني ما نيوما مسلما القانتين والقانتات ما منهم ببتوك تشيلا أني مسلا الحافظون لفروجهم والحافظات تشي منهم حكلي وقول سجلالا أني مسلم منهم حكلي وقتا في بلولا الذاكرين الله كثيرا تشي والذاكرات منهم بألا كفوكا شايا أني مسلم منهم بألا كفوكا شايا وهذا نفهم منه أن المرأة لها نفس الحظ o kuma na ni ala ka nin kuma in jateminɛ i b'a dɔn diina kuma kɔni ala bɛ min ɲɛsi cɛ ma muso fana ni yɔrɔ b'a la a bɛ ɲɛsin a ma إذن ni a bɛ nin cogo la عليهن a bɛ musow kan أن يتطلعن لفهم الطريق awa u ka u yɛrɛ jija ka u hakili lagɛlɛ ka se ka tariqa in faamuya kosɛbɛ ويفهمن السيرة شيخنا حماه الله shahamawulahu awa a ka ɲɛnamaya kɛra cogo di u k'o filɛ k'o dɔn وتربيته a kun bɛ lamɔni kɛ cogo di u k'o filɛ k'o dɔn ليتحصلوا على رصيد معرفي يربون به أجيالهم ni o kɛra u na niyɔrɔba sɔrɔ niyɔrɔ min b'a to o fana bɛ se ka u ka denw lamɔ Sheikh rahimahullah ka lamɔni cogo la فأمنا عائشة أصدر an ba ni o ye Sheikh rahimahullah ba ye ni o ye bajalu tɔgɔw ka tɔma ye كانت امرأة صالحة bɛɛ b'a dɔn muso ɲuman kun don Sheikh rahimahullah ba o ye muso ɲuman ye dɛ كانت امرأة صالحة muso ɲuman kun don فشيخنا حماه الله an karamɔgɔ Sheikh rahimahullah على علو مقامه ani a ka kɔrɔta bɛɛ وهو صاحب الوقت k'a sɔrɔ wagati in tigiya ala y'a kalifa ale ma الصابر المحتسب ale de sabalilen don ala ye masiba minnu ɲɛsi a ma ka sara ɲini ala الراضي بأمر الله وقضاء ala ye fɛn min ɲɛsi a ma a sɔnna n'a ye ala ka kiiri a sɔnna n'a ye وهو ولدها الوحيد shagamahullahu den kelen min bɛ an b'a bajalu bolo o de shagamahullahu ye ale ka dennin kelen de don مع ذلك ka fara nin bɛɛ kan كانت تصبره على المحن shagamahullahu a ba yɛrɛ tun b'a fɔ a denkɛ ma ko a ka sabali jarabi kow kɔrɔ وتعظه a tun bɛ shagamahullahu waaju هي تعلم k'a sɔrɔ ale b'a dɔn tigitigi نحن نعلم نحن جميعا نعلم an fana bɛɛ b'a dɔn tigitigi أن شيخنا أحمد رحمه k'a الله fɔ a denkɛ shagamahullahu wagati tigiya kalifalen don min ma ala fɛ بما علمه الله وبما آتاه من فضله ala ye min d'a ma ala y'a ladɔnniya ni fɛn min ye ale b'a dɔn anw yɛrɛ bɛ dɔ dɔn a la لا يستطيع من دونه أن يعظه maa min kɔni tɛ ale bɔ o tɛ se k'a fɔ k'i b'a lakalan walima i b'a waaju ولكنها تقوم بدور الأم nka ka fara nin bɛɛ kan de ba ka kan ka jɔ jɔyɔrɔ min na den ye bajalu tun bɛ jɔ o jɔyɔrɔ la a den ye وهو بدوره يستمع إليها استماع الابن لأمه wa shahamahullahu ni a ka nin makamaba in bɛ ni a ba bɛ kuma a fɛ ka waaju ka sabali bila a kɔrɔ a bɛ jɔ k'a lamɛn komi den ka kan ka ba lamɛn cogo min na a t'a fɔ ne ye nin ye n bɛ nin dɔn la a t'o kɛ يبرها a kun bɛ a ba ka duwawu ɲini ويحسن a إليها kun bɛ ɲumanya kɛ ka taa a ba ma ويجلها a kun b'a sankɔrɔta فلتكن لكم جميعا أسوة o tuma na nin baro in ka kɛ denw ni baw bɛɛ lajɛlen ye ladegelifɛn ye عليكن أن تهتممن بمعرفة الطريق وتحصيل معارفها o tuma na kalandenmusow a bɛ aw kan aw ka tariqa ɲɛdɔn ka nafa dɔn ka saritiw dɔn ليس ذلك صعبا a man gɛlɛn عندما تشد الهمم ni maa y'i mago gɛlɛya ليس ذلك بصعب k'a fɔ i bɛ fɛn min ɲɛɲini a tɛ gɛlɛya i bolo وسيلته سهلة a sɔrɔ cogo yɛrɛ fana a ka nɔgɔ kosɛbɛ هناك القصائد kasida caman de bɛ yen باللغات السنوكية marakakan yɛrɛ la وبالمنبارية bamarankan fana na وبالفولارية ani fulakan na بالإضافة إلى العربية ka fara arabukan kan هذه القصائد كلها nin kasida ninnu bɛɛ lajɛlen تشتمل على الحكم a bɛ mun fɔ an ye kodɔn والمواعظ waajuli وعلى الآداب jogo ɲumanw وعلى المعارف ala dɔn وعلى الإرشادات المطلوبة bilasirali min bɛ ɲini an kan ka bilasira min fɛ olu de bɛ kasida ninnu kɔnɔ فإذا قامت النسوة في كل بلد ni musow sera k'a kɛ sigida o sigida la وجعلنا مجلسا ka to ka sigi wagati dɔ kɛ كل أسبوع يجتمعون عند إحداهم hali dɔgɔkun ka taa dɔ fɛ yen nɔ أو في الزاوية walima zawiya fɛ yen nɔ في مكان يختار walima yɔrɔ min yɛrɛ mana olu yɛrɛ sugandi يخصصون هذه u المجالس ka nin sigiyɔrɔ in sigikun kɛ لتدارس وتدبر هذه ɲɔgɔn القصائد kalan ani kasidaw kɔrɔ faamuyali ye ومن لديه منهن
قصة أو رواية ثابتة عن شيخنا رحمه الله أن تعلم الأخريات. مغمن بين قبر بيبولو حكلي جاكبوك ما بيبولو كافو أسرلا كابو كرامو يروني أو شيخنا يقوى سبتلين دونغالون تالا يمسكا برو بويتو يقومسوي لكي يمكنكن تحصين أبنائكن. akoro de jumanye ni be nyuman do be nyuman fo ngwana ibta iga demba ya idenwo ibeta ulakana kulatanga ni okuma nyuma inde من هذه الزوابع العياذ بالله. masa fi jugu min chilendo diye kono bi ni dew matanga sokono ni kuma nyuma ni blasarle nyuma ni a fo on ala yambode. لأن التعليم في الصغر masa ka fen don kamini fitini كما يقال كالنقش في الحجر. iko abi fotogo mina ko be ko min ni terechi kabakuruna. فإذا تعلم الولد والبنت ما دام في حجر أبويهما. demsenin cemana musoma nu lamuna kasoro ube ufanu ba senkan والسقيا بالدين السقاية. kulami aywa dina la ni dina jinyumanye قوية واشتد عودهما. o kuma na obu sementiya ka fanga do u togo kauna dina kan فلن تؤثر فيهم الدعوة الوهابية ولا نحوها. o kuma na min ye wahabiya yani o tana ye atina no soro demse lamo togo nyuma na tariqa kan. لكن إذا خرج الولد من دار أبيه ngani dem bora afaso kono بحثا عن العمل kabta bara nyini wakati mina وتحصيلا للدنيا، wala saka dinya ko basigi wakati mina أو ذهبت البنت إلى زوجها walma demuso bolen ko akata che ka so wakati mina وليس لديها معرفة تحصن عقيدتها. ka soro ama fen soro du kono min be aka dusukun siri cogo tanga هؤلاء الأبناء معرضون kuma na ninden suguyaw koni يختلفوا في أي تجار. o bana mini lendo mangaw mangan be wuli jamao jama be wuli o kuma na o woyo be o sama kata o yerema o be fara be kan o be tegere fo be o be do jama be la. منهم من سيتوهب ومنهم من سيقع في المحرمات ومنهم من سيشرب الخمر ومنهم من يقع في الكذب. dona ke wahabiya ye dona ke dolomina ye dona ta nindungu worela dona ta nindungu worela wal iyaz billah. إذن lamo cogo jugu de boke o kuma na بل يكون ذهابهم إلى النور o kuma na talimi be ke nyoro mo ka nyoro nta ka ngake ليس موقوفا فقط على الجولان في شوارع النور، kata murmu nyoro awa sirabaw kan o kana higalla ngini damay de بل للسؤال والبحث عن سيرة شيخنا. ni tara nyoro ika nyiningali ke ka shagama Allah ka ladani aka nyinama cogo ko nyinin ko don. فمثلا misaliya إذا ذهبت 20 امرأة من هنا muso mugan bora ya kata إلى النور kata nyoro واجتمعنا بعائلة شيخنا رحمه الله utara baroke shagama Allah demba ka demba ya kono ana awa abatubaw fe والتلاميذ الوافدين من القرى الأخرى، ani kalande minu mina ka bodugo worewla واستمعوا منهم كثيرا من أخبار شيخنا رحمه الله. aywa ni baro chaman kera uye fen chaman me kamni karamo ke baro yawla طبيعي أن هذه 20 امرأة sigata la ko ta cogo yere la ni muso muga mi nu yeni ndon كل واحدة ستأتي عندها من الخبر ما ليس عند أختها. ma kelen kele ini min bina ola kibaru yala itina o soro mo bolo min mata فيتحصل من هذا رصيد المعرفي. o kuma na ni nin kera anake ye fen chaman fara ɲɔgɔn ka kamini doniya la i yɛrɛ ye ani balima muso ni jɲɔgɔn muso ye إذا أطلب منهم o kuma ale bɛ min ɲini musow fɛ أن يشكلوا من الآن مجلسا kamini sisan nɔ aw ka je dɔ sigi يجتمعون فيه aw bɛ to ka awa fara ɲɔgɔn kan يذكرون الله بما ala بينهم kofoli aw ni ɲɔgɔn cɛ ويتدارسون ka هذه kalan القصائد kɛ ka kalan kɛ kasidaw la ويتدارسون أخبار شيخنا nka رحمه k'u الله. kɔrɔ ɲini ani ka sagana kibaruyaw kalan k'u faamuya وهذه المجالس وحدها فيها من الخير o وفيها kuma من na البركة. hɛrɛ bɛ kɛ nin sigiyɔrɔ la barika bɛ k'a la حتى أبناؤكم hali aw denw سوف يتربون من هذه u المجالس. bɛ lamɔ nin sigiyɔrɔ in kan وإذا حفظكم الله جميعا ala ka bɛɛ tanga ووفقنا وفقنا. ala k'an bɛɛ bɛ sababa ma آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. kumakan laban ye an bɛ ala tanu ala min ye danfɛnw ba a danfɛnw daba ye أظن أنت ما تستطيع إضافته. wassalamu alaikum ayi ko duka dɔ fara a kan dɔ wɛrɛ tɛ fara nin kan nin ye nin ko bannen de ye koyi min fɔra dɔrɔn an ka hakili to a la awɔ an ka hakili to a la ala ka tulo kunnandi d'a ma dɔrɔn ala ka hakili ɲuman d'a ma ala k'an bɛɛ sababa ma ale ka laɲiniw sabati ni kira barika ye wassalamu alaikum